min ye Alassane Dramane Ouattara dara wulila cɛkɔrɔba jugu i y'a faamuya bala cɛkɔrɔba min ma nɔnɔ comment ça s'appelle n'a ma nɔnɔ min n'a ye joli de min a bolila ka na Faransi tuguni i y'a faamuya bala walasa o bɛ se ka Niger kɛlɛ cogo min na a bolila ka na Faransi tuguni i y'a faamuya bala ani Macron ye ɲɔgɔn ye walasa o bɛ se ka taa Niger attaquer cogo min na an bɛna Alassane Dramane Ouattara dara wulila ka kumakan k'a la anw y'o de fɔ bonya tɛ sija ye bonya ye kɛwale de n'i y'i sigi i place la walahi an b'i bonya mais n'i y'i da don Afrique ko bɛɛ de la i bɛ anw jɔlen sɔrɔ an b'i can can cɛkɔrɔba min cɛkɔrɔba lagasa min ɲɔgɔn ma deli ka na Afrique n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a bolitɔ nana Macron fɛ tuguni k'u ka fɛɛrɛ ɲini o bɛ se ka Niger kɛlɛ cogo min na n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma n'i ye nin kɛlɛ in daminɛ walahi n'an m'i faga i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya nin kɛlɛ n'i y'a tasuma mɛnɛ ni nin kɛlɛ in sababu bɔra e de la Alassane Dramane Ouattara walahi n'i bɔra nin kɛlɛ in na i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya bilahi i tɛ taa mɔgɔ si denw faga ko e bɛ échapper quoi ka taa mɔgɔw di saya ma ko e bɛ bɔ a la n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma i fana bɛ sa olu nɔfɛ il faut continuer a kɛ escroquerie a kɛ namiya i y'a faamuya bala kɛ wulu ye ka tugu tubabuw kɔ bilahi i b'an jɔlen sɔrɔ yen an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Fanta Sise a ka kaso kuntala dɔ farala kan kun min na n bɛna o fana fɔ aw ye Fanta Sise an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya a ka kaso dɔ farala kuntala kan an bɛna i y'a faamuya bala dɔ farala kan cogo min na an bɛna o dalilu di aw ma ni waati ma an t'an tɛgɛ ma n'an bɔra yen nɔ min ye référence ye an b'olu fana can dɔɔni Mohamed Ali Bacili ni waati man t'an tɛgɛ ma an ɲɛ b'ale ka video dɔ fana la ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa dugu dɔ la an bɛna ale ka nkalon tigɛ a n'a ka jugu sagoya k'o don a tulo kɔnɔ ni waati man t'an tɛgɛ ma an bɛ baara laban ni Buba Fana ye n y'o de fɔ n ko an bɛ nin waati in video bɛ laban ni ale ye ka i y'a faamuya bala k'a faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ race balayera de l'homme tranquille depuis Paris c'est à dire ne dabara n'i y'a ɲɛsin ma bilahi i bɛ kɛ juguw sago ye ne balimaw an sigi kun fɔlɔ ye mun ye min ye Libi jamana kan u ka général ba o de ye ci bila i y'a faamuya b'a la min ye comment ça s'appelle Russie ministre de défense ye i y'a faamuya b'a la k'a mago bɛ Russie ministre de défense la Libi kɔnɔ Libi général o de ye Russie ministre de défense wele k'a mago bɛ Russie ka ministre de défense la Libi kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi Russie ministre de défense a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen bɛ Libi kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ diɲɛ bɛ ka kunu diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tɛgɛ di Russie ma parce que hɛrɛ bɛ Russie de ka côté la wa nin ye Libi bɛna lafiya hali a tɛ mɛn parce que Libi général a bɛna coopération kɛ Russie ni Libi cɛ Russie ni Libi bɛna coopération de kɛ walasa basigi bɛ se ka na cogo min na an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin o bɛ ka i y'a faamuya bala Faransi mago sa fan bɛɛ fɛ Libi fana bɛna bɔ Faransi bolo hali a tɛ mɛn min ye Prigozhin fana ye o fana jɔlen bɛ Niger kɔnɔ Faransi ka ministre de défense o bɛ Libi an bɛ don min na komi bi min ye Wagner ɲɛmɔgɔ fana ye o bɛ Niger an bɛ don min na komi bi Faransi bɛ ka kɛ juguw sago ye quoi Faransi mago bɛ ka sa quoi Libi fana olu kununa ka bɔ sunɔgɔ la olu b'a dɔn k'u tɛgɛ to Faransi bolo lafiya tɛ na olu fana ye ci bila Russie ma k'u bɛ fɛ u ni Russie ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ waati min na komi bi Russie ka ministre de défense a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen jiginna Libi kɔnɔ wa sɔɔni o ni Russie ka coopération baara bɛna daminɛ lafiya ni basigi bɛ se ka na Libi kɔnɔ cogo min na i y'a faamuya b'a la o baara bɛna kɛ hali a tɛ mɛn an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala ni Russie tun man ɲi diɲɛ bɛɛ t'i ɲɛsin a ma ni Russie tun tɛ tiɲɛ kan diɲɛ bɛɛ t'i ɲɛsin a ma o bɛ ka Faransi pɔrɔpɔrɔ fan bɛɛ fɛ Faransi sen bɛ Afiriki dugu fɛn fɛn na Russie bɛ ka Faransi gɛn ka bɔ yen Russie bɛ ka Faransi gɛn ka bɔ a bɛɛ la a Libyɛnw fana ko k'u tɛ fɛ ka Faransi ka jamana kɔnɔ tuguni ko nin y'a bannen de ko depuis o ye Kadafi faga ko lafiya ma na président 2 de bɛ Libi kɔnɔ deux présidents Libi basigi mana don o don joli bɛ bɔ yen o dun taara c'est à dire u taara Kadafi faga ko
i y'a faamuya k'a bɛ k'a ka jamana kɔnɔdenw de faga ko Kadafi bɛ k'a ka population de faga ala ma ye kira ma ye i y'a faamuya b'a la ka cɛ bɔnɛ a nin na fu o ni bi cɛ basigi ma o ni bi cɛ lafiya ma na a irisi bɛ k'a tɛgɛ bɔ u bolo ka taa tɛgɛ di comment ça s'appelle Libi bɛ k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo ka t'u tɛgɛ di irisi ma an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye Prigozhin o bɛ Niger dugukolo sanfɛ ministre de défense o bɛ Libi an bɛ don min na komi bi irisi ministre de défense o bɛ Libi an bɛ don min na komi bi ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye kunnafoni filanan ye Ibrahim Traoré Burkina président a ye minan san a ka bon hakili ma walahi terrorisiw an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da ba wolo kan a bila t'a bila a ka suma de ni tasuma kami dara i tɛgɛ kɔnɔ i b'a fili bilahi terrorisiw bɛ k'u bɔnmɔsi di bi terrorisiw bɛ ka marifa bila bi terrorisiw bɛ ka boli k'u ka moto tu parce que dɛmɛbaga t'u la tuguni an y'u ka président gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ k'u ka patron gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ k'u ka patron gɛn ka bɔ Burkina k'u ka patron gɛn ka bɔ Niger dɛmɛ cogo tɛ terrorisiw la tuguni marifa tɛ se ka d'u ma tuguni moto tɛ se ka d'u ma tuguni foyi foyi tɛ se ka d'u ma wa Mali bɛ ka minɛn kura sɔrɔ Burkina bɛ ka minɛn kura sɔrɔ Niger bɛ ka minɛn kura sɔrɔ a min ye Burkina Faso ye minɛn jiginna ye kunu a ka bon hakili ma bilahi kɔntɛli t'a ban quoi minɛn jiginna Burkina kunu nka cɛ o ye minɛn ko ta ye an bɛna o minɛn ninnu image yira aw la k'a fɔ président minnu bɛ an ka jamana kunna nin waati in na an ka dugawu b'u ye o bɛ ka baara min kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ a y'a lajɛ dɛ blindé min sanna Ibrahim Traoré fɛ a filɛ a y'a blindé lajɛ blindé jɔlen filɛ nin a ka ca dɛ nin blindé bɛ taa fo 1000 kɔ la walima 3000 a ye nin ɲɔgɔn de san nin blindé sugu ye a ye nin ɲɔgɔn caman de san an ɲɛ b'u jɔlen na kɔntɛli t'a ban a jɔlen filɛ nin ka taa fo lahara kɔntɛli t'a ban a ye blindé min san a ye avion hakɛ min san a ye drone hakɛ min san a ye satande hakɛ min san bɔnjugu miseli a y'o hakɛ min san kunu Ibrahim Traoré ala kelen de b'a da dɔn n'an bɛ taa an bɛ se ni blindé min filɛ nin n'i y'a photo yira aw la a bɛ se ka don tasuma kɔnɔ nin blindé in an ɲɛ b'a la nin blindé in bɛ se ka boli ka don tasuma kɔnɔ a bɛ se ka yɛlɛ kulu sanfɛ a bɛ se ka boli ji sanfɛ a bɛ se ka boli a kɔ kan a bɛ se ka boli a kɛrɛ kan nin blindé in ewa foyi tɛ se ka nin kunbɛn hali n'i taara bɔnmu bila ɲɛ a bɛ tagama kan ka tɛmɛ n'i ye bɔnmu fili nin blindé in ye a bɛ yɛlɛ bɔnmu kan ka tɛmɛ bɔnmu tɛ foyi kɛ nin na Ibrahim Traoré nin ba 3 de san a bɛɛ jɔlen bɛ Burukina kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi terrorisiw bilahi an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da ba wolo kan jugu sagodenw tubabuw ka b'u ka jamanaw la ka taa aw nɛgɛn k'aw ka marifa ta balimaw kama n'i ye hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini tubabuw ka b'u ka jamanaw kɔnɔ k'aw de nɛgɛ k'aw ka balimaw faga o bantɔla don Afiriki kɔnɔ sisan ala tɛ mɛn Faransi gɛnna ka bɔ Niger Faransi gɛnna ka bɔ Burkina Faransi gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ nka terrorisiw ko kɛlɛ tun bɛ nin jamana 3 de la jɔn de bɛna marifa di aw ma jɔn de bɛna dumuni di aw ma jɔn de bɛna aw dɛmɛ personne an b'aw bɛɛ lajɛlen bo tigɛ hali a tɛ mɛn terroriste fɛn fɛn bɛ nin jamana 3 kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka marifa fili dɔw bɛ ka boli k'u ka moto to dɔw bɛ ka taa bagangɛn daminɛ dɔw bɛ ka taa sagagɛn ni y'a faamuya b'a la mɔnikɛ ni sɛnɛkɛ daminɛ parce que cogo t'u bolo tuguni u ka moto bɛɛ kɔrɔla u ka moto pneu bɛɛ cira i y'a fɔ moto kura tɛ ka sɔrɔ marifa tɛ ka sɔrɔ wari tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ k'olu financer olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu bɛ ka kɛ aw bɛ taa min aw bɛ taa min ayiwa Ibrahim Traoré minɛn san aw kama bilahi n'aw m'a bila aw sujugu bɛ se ala ma filɛ nin blindé in filɛ nin bɛ tasuma ye ka don tasuma kɔnɔ tasuma tɛ se ka foyi k'a la a bɛ boli ji sanfɛ a bɛ boli ji duguma a bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ ewa kaman fana b'a la a bɛ pan komi avion bɔnmu tɛ foyi k'a la kisɛ tɛ foyi k'a la miseli tɛ se ka foyi k'a la a bɛ fɔ nin de ma ko blindé nin ye nɛgɛkurun de ye quoi nɛgɛkurun a bɛ don sanfɛ nin de bɛ tasuma ye ka tasuma cɛ ci tasuma tɛ se k'a minɛ a bɛ bɔnmu ye ka yɛlɛ bɔnmu kan foyi i bɛ miseli fila k'a tɛ foyi k'a la Ibrahim Traoré nin caman de sa ala ka barika don Burkina président na n'an bɛ taa an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ na Alassane Ouattara cɛkɔrɔba jugu a bolila ka na a ka ala fɛ ka na a ka kira fɛ i y'a faamuya b'a la a ko Macron sago ye min ye ko ka Niger kɛlɛ
k'ale bɛ makɔrɔn kɔ ko nin kɛlɛ in fana k'a bɛ lahidu di makɔrɔn ma k'a bɛ kɛ k'a bɛ lahidu di makɔrɔn ma k'ale bɛ nin kɛlɛ in kɛ Alassane Ouattara cɛkɔrɔba jugu mɔgɔ min ma si min n'a ye joli de min n'a tɛ ko dɔn n'a tɛ ko kalama i y'a faamuya b'a la o de bɛ makɔrɔn kɔ komi wulu n'a ko kɔra i mɔden filan waati min na Europe bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn minɛ u ta tɛ se ɲɔgɔn ma e bɛ boli la makɔrɔn kɔ i y'a faamuya b'a la ko e bɛ marifa ta i balimaw kama an y'a fɔ ko nin ye jɔn de ye an y'a fɔ aw ye ko danbe tɛ nin na danbe tɛ mɔgɔ min na bɛ se ka fɛn dilan waati min na Assimi tɛ ka makɔrɔn ka telefɔni ta waati min na makɔrɔn sen tɛ se ka cu Mali kɔnɔ ne bolo o waati e tun kan ka tugu i denw kɔ k'i denw dɛmɛ mais e bɛ boli la makɔrɔn kɔ komi wulu n'a ko kala k'aw bɛ taa Niger kɛlɛ bilahi n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon ka kali ma n'i ka sɔrɔsiw sera Nizɛriyaw ma n'i yɛrɛ ma to a da fɛ i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ de parce que i tɛ to yen ka walidenw bila ka t'u di saya ma ko e bɛ bɔ a la walima e bɛ sape e bɛ boli bilahi n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon ka kali ma n'i ka sɔrɔsiw sera Nizɛri ma bilahi an b'i ka sɔrɔsiw faga ka tila ka t'i yɛrɛ minɛ i ka palais la k'i kun ci k'i da faga n'o kɛra dɔ bɛ bɔ jɔndenya la quelle honte a kɛra Afiriki kɔnɔ ɲuguntanfɛn de ye cɛkɔrɔba a y'a lajɛ dɛ a bɛ makɔrɔn bolo Faransi yan ko bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na a y'a lamɛn dɛ non mais c'est honte quoi. Au Niger, les chefs d'État ont marqué un accord donc pour le déploiement des troupes d'un certain nombre de pays, dont la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire fournira un bataillon et a pris toutes les dispositions financières pour l'opération. Si elle doit durer 3 mois, les provisions seront faites au niveau budgétaire pour que nos soldats et nos officiers qui participeront à cette opération ne manquent de rien. Donc la Côte d'Ivoire est prête et je viens de donner instruction au chef d'état-major général des armées de commencer la mobilisation de ces troupes pour leur participation à cette opération de la CEDEAO. Voilà, aw yɛrɛ tulo b'a la a filɛ nin ye Faransi de kɔnɔ tan k'a bɛna ɲamaraw de a ka sɔrɔsiw ma ko ka taa Niger n'a t'i kɔnɔ Ala ka jigin i kɔnɔ n'an ko nin cɛkɔrɔba in man ɲi i bɛ julaw ye jula minnu bɛ Côte d'Ivoire a y'an ka président to yen sa a ye baara kɛ Côte d'Ivoire n'a da danna aw ka dugu de ma anw tɛ s'a ma o mais en tant que a da bɛ diɲɛ ko de la an b'a can ɲa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen n'a y'a da bɔ diɲɛ jamana tɔw ka fɛn la an b'a ye k'a to yen mais en tant que a da bɛ diɲɛ jamana tɔw ka kuma de la an jɔlen bɛ a ka can cɛkɔrɔba sen bɛ a sa dingɛ ta la hali a tɛ maloya ka t'i jɔ Faransi ka nin kuma sugu fɔ waati min na Europe tɛ ka t'u kungo fɔ e ye waati min na Europe tɛ ka t'u u ka Europe filɛ nin ye i b'a dɔn jamana 10 ni kɔ o de faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko Union africaine Union européenne olu tɛ ka taa ɲɔgɔn labila Côte d'Ivoire i y'a faamuya olu tɛ ka taa ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ Côte d'Ivoire depuis Ala ka Europe da u ka président ma taa se Côte d'Ivoire k'u b'u Espagne kɛlɛ walima u bɛ Italie kɛlɛ u ma deli ka kɛ fɔlɔ e de bɛ bɔ Afiriki ka ni i sonsori makɔrɔ kɔrɔ ka na kasi makɔrɔ kɔrɔ yan ko aw bɛ taa Niger kɛlɛ n'a t'i kɔnɔ Ala ka jigin i kɔnɔ bilahi n'i kɛra sababu ye ka kɛlɛ wuli Afiriki n'i bɔra la i b'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin bilahi n ye kali Ala la i tɛ bɔ nin na i sen b'i sa dingɛ da la i tɛ kɛ hɔrɔn ye ten sa i t'i ɲɛ dayɛlɛ ten sa Europe olu bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u tɛ ka ɲɔgɔn labila u tɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama e de b'a la ko e bɛ taa Niger kɛlɛ Niger tun bɛ ka jeni don min na an b'a fɔ n'o k'a bɛ sɔrɔsiw bila ka taa Niger dɛmɛ o ma kɛ mɔgɔ bayiriga tun bɛ sa Niger kɔnɔ tile kɔnɔ mɔgɔ bayiriga tun bɛ sa o don CEDEAO ma fara ɲɔgɔn kan ko bɛ taa Nizɛriyaw kisi ko bɛ taa Niger kuma bɔ mais kafiri gɛnnen ka bɔ fanga la terroriste gɛnnen ka bɔ fanga la Faransi ka gouverneur gɛnnen ka bɔ fanga la Alassane Dramane Ouattara bɛ Macron ko komi wulu n'a ko kɔla ko fo k'ale ka Macron sago kɛ Macron sago tɛ kɛ Afiriki tuguni a banna pewu Macron sago tɛ kɛ Mali la a sago tɛ kɛ Burkina a sago tɛ kɛ Niger wa ni CEDEAO mɔgɔ min falen b'i ba sinji la Niger bɛ taa bilahi président fɛn fɛn mana nin kɛlɛ in ju tigɛ bilahi e tɛ échoué parce que miseli minnu b'an bolo Mali kɔnɔ an b'an sigilen to Mali kɔnɔ ka bidon wurusi
ka ɲɛsi y'a faamuya ka miseli ka ɲɛsi ka pale ma a bɛ t'i kun ci k'i ta fara cɛkɔrɔba sen bɛ a sa denkɛ ta la e bɛ Europe ye k'o bɛ t'u kungo fɔ Afiriki wa Europe président e de la k'u ye k'u bɛ t'u kungo fɔ Afiriki wa walima k'u bɛ taa ɲɔgɔn labila Afiriki wa walima k'o bɛ taa fɔ e ye k'o bɛna marifa ta ɲɔgɔn kama e de la k'o ye wa e de bɛ ala n ko cɛ kɛ nin kɛra cɛkɔrɔba kumasulu mɔgɔ de ye quoi bilahi nin kɛra ɲuguntanfɛn de ye quoi nin kɛra dusukasi mɔgɔ de ye quoi bilahi waati min na a fɔlɔ bɛ ba san na ale bɛ ba kuntɛrɛmɛ la quel vieux nka hali n'i tɛ fɛ ka dɔ fɔ a ma bilahi i bɛ dɔ fɔ a ma quoi depuis Macron y'a bagabaga bilahi a bɛ kasi sugu bɛɛ la c'est normal olu de y'i sigi nkalon kan olu de e kɛ président ye nkalon kan n'i ma bololu kɔ komi wulu na kokala o b'i lebu yira o b'i lebu bɔ kɛnɛma o de la i bɛ k'i denw labila k'i Afrika ɲɔgɔnw labila tubabuw kama mais a tɛ marcher yan tuguni ça marche plus e ni ala na kira cɛ a bɛ kasi la Faransi yan ko Niger an b'u kɛlɛ dɛ sɔrɔdasiw bɛ labɛn na moyen bɛ ka ɲini ka d'u ma n'u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u bɛ se ka 3 mois k'a kɛlɛ la a donna ta bɔra ta o ni Mali bɛ Niger Burkina bɛ yen i y'a faamuya ba la Algérie bɛ yen Russie ka sɔrɔdasiw bɛ yen Prigozhin a bɛɛ lajɛlen bɛ yen bilahi cɛ o cɛ mana nin kɛlɛ in da don an bɛ ka jamana de entouré boli cogo tɛ sɔrɔ yen hali n'i donna avion kɔnɔ an b'a lajigin hali n'i donna avion de kɔnɔ an bɛ avion lajigin duguma a tɛ passé président fɛn fɛn mana nin kɛlɛ in ju tigɛ e bɛ to a da fɛ a tɛ kɔrɔbɔ 20e siècle kɔnɔ waati min na Europe bɛ ka ɲɔgɔn minɛ Europe bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati min na an de bɛ ka ɲɔgɔn labila tubabuw ye Alassane Dramane Ouattara waati dɔ sera tɛ sa i ka miiri waati dɔ sera tɛ sa i ka sabali masa kelen tile tɛ diɲɛ laban ni mana man kan minɛ Europe filɛ nin olu tɛ ka ɲɔgɔn labila olu tɛ ka ɲɔgɔn janfa olu tɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama e de bɛ boli la Faransɛw nɔfɛ e de bɛ boli la Macron nɔfɛ fo e ka Macron sago kɛ parce que Faransi de ka laɲini de ye Bazoum ka segin fanga la ni Bazoum bɔra fanga la o tɛ Faransi arrangé a da man di Faransi la a Macron ka laɲini de Bazoum ka segin fanga la e dun b'a dɔn ko Bazoum tɛ se ka segin fanga la i tile fali ko kan i tɛ tile fali ko kan i ka bɔ jɔnya la i ka jugusagoya dabila cɛkɔrɔba franchement cɛ nin ye kumasulu ko ye dɛ i bɛ k'i ka jamana humilier k'i ka jamana kɔnɔdenw kumasulu waati min na Afiriki bɛɛ ka laɲini ye an ka bɔ jɔnya la e bɛ boli la ninnu kɔ komi wulu n'a ko mais c'est honte cɛ sabali sa an tɛ fɛ ka dɔ f'i ma i sigi kɔrɔbayara an tɛ fɛ ka dɔ f'i ma parce que i y'an ka président de moi je suis ivoirien mais ne yɛrɛ bɛ ka dɔ fɔ cɛkɔrɔba in ma bi la a bɛ ka dan de sago quoi e man k'i ɲɛ dayɛlɛ ten sa Europe jamana jumɛn de bɛ n'o bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama walima n'o bɛ ka ɲɔgɔn labila walima n'o bɛ kɛlɛ la a tɛ yen Europe bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn minɛ u ka hɛrɛ bɛɛ ye kelen ye e de b'a la ko o tuma na aw bɛ ne bolo kɛlɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw de kama walima hɛrɛ bɛ ɲini jamana kɔnɔdenw de kama Niger ka jumɛn de y'a fɔ ye ko mago bɛ Bazoum na k'olu bɛ na Niger constitution i y'a faamuya b'a la ko k'a segin a danbe kɔnɔ Niger constitution sɔsɔra dɛ baara ma kɛ tiɲɛ kan démocratie bɛ ka sɔsɔ e ma 3e mandat kɛ Côte d'Ivoire yan e ma Côte d'Ivoire constitution sɔsɔ wa e ma coup d'état kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ wa fɛn min tɛ Côte d'Ivoire constitution kɔnɔ e y'o sariya sɔsɔ i y'o sariya violé e ma coup d'état kɛ yan mais c'est honte a kɛ Ala kama i k'i dabɔ nin ko sugu ninnu na i k'an to an k'an ka jamanaw jɔ ni a y'a ye Bazoum bɔ yen Bazoum man ɲi ni ko b'i cɛsiri nin ko in na malo b'a kɔfɛ dɛ bilahi ni ko i bɛ fitinɛ de kolokolo i tɛ bɔ nin ko in na dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ mɔgɔ si tɛ taa sa fu tuguni walima ka mɔgɔw denw bila ka taa u yɛrɛ faga tɛ kɛ tuguni an bɛ Afiriki bɛɛ minɛ président si tɛ bɔ CEDEAO président b'a bɛɛ kun ci parce que population bɛɛ ka laɲini de an ka bɔ jɔnya la Côte d'Ivoire population bɛ fɛ bɛɛ an ka bɔ tubabuw bolo Nigeria population b'o cogo kelen na Ghana population b'o cogo kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ten sa an ka k'an yɛrɛ ye hali bi aw bɛ sa ka denya la ninnu kɔ cɛ waati dɔ sera ten sa i ka ji fara i ka koliji kan i ka ji fara i koliji kan ka t'i jɔ Faransi dɔ ka nin discours in kalan ko Macron n'Ala sɔnna an b'i sago kɛ Macron n'Ala sɔnna fɛn min ka di an b'o kɛ Macron an bɛna taa Niger kɛlɛ mais c'est honte jamana kuntigi o président de filɛ de petini kɔ ta
petit ni be ka manipuler jamana kuntu Côte d'Ivoire de ɲɔgɔn jamana o de filɛ Macron ko ni cogo la a bɛ k'a kɛ fɛn ma yɛlɛma ye africain si tɛ marifa ta ɲɔgɔn kama tuguni o banna pewu ala de ye nin latigɛ wa Afrique jɔ waati de sera africain Mali o Burkina o Niger o Nigeria o Côte d'Ivoire o comment ça s'appelle Afrique bɛɛ de ye fa kelen ba kelen an bɛɛ de ye kelen ye ni président min man ɲi an b'a bɔ yen ni français président min sigi an kunna an b'o président gɛn ka bɔ yen k'an yɛrɛ sagona mɔgɔ ta k'o bila an ka jamana kunna kuma fa n'a ba filɛ c'est tout hali e min filɛ nin ni mi cogo dɔ coup d'état tun bɛna k'i la o an ye ivoirien dɔ ye ko coup d'état tun bɛna k'i la depuis k'i bɛ taa Niger kɛlɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw tun bɛ fɛ k'i minɛ mais i ye kogo de ta i ye kogo de ta k'i cun ka taa bi kɔnɔ kan ye mais n'an bɛ taa an bɛ se kana bɔ nin janfa in kɔnɔ cɛ tiɲɛ tɛ se ka kɛlɛ dɛ Alassane bilahi tiɲɛ tɛ se ka kɛlɛ i ɲɛ dayɛlɛ ten sa i ka kɛ wɔɔrɔn ye i ka to denmisɛnninw kɔ ne tɛ se ka tiɲɛ fɔ ne tɛ se k'i ɲɛ jɔ Macron ɲɛna to i den filanw kɔ olu b'a jɔ mais n'i ko i bɛ Niger kɛlɛ i bɛ taa gɔngɔn fɛ dɛ n'i ko i bɛ Niger kɛlɛ bi i tɛ bɔ a la dɛ parce que a moyen bɛɛ b'an bolo bi hali n'i donna avion kɔnɔ bi k'i bɛ boli an b'i lajigin an b'i lasegin a tɛ marché tuguni ka jamanaw ci k'i bɛ boli o tɛ kɛ tuguni dɛ voilà n'a fɔra ko e bɛ boli la Macron kɔ tan non mais ko ne ye vidéo ye quoi n sara de quoi 20e siècle kɔnɔ hali bɛɛ bɛ nin cogo de la a ma changer foyi o de la ni ne ye mɔgɔw ye Côte d'Ivoire pont kura dilanna siraw dilanna dugu cɛ ka ɲi mais an fana ka armée dilanna dɛ wallahi anw ka armée dilanna se b'an ye bi ka Côte d'Ivoire ci population ko hakɛ to dɛ kuma fɔ cogo don parce que an ni Côte d'Ivoire population bɛɛ bɛ hakilina kelen na an bɛɛ bɛ ŋaniya kelen na pont min filɛ aw bolo an bɛ se k'an sigilen to Mali kɔnɔ ka pont in kari ka bɔ yen aw dun tɛ se k'an ka foyi tiɲɛ Mali kɔnɔ o se bɛ anw ye bi pont dilanna danbe tɛ yen pont dilanna i b'i den filan kɔ komi wulu n'a ku mais so wɔn tɛ yen kuma sulu do quoi ni cɛkɔrɔba ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka dɔ fɔ a ma tuguni mais e k'a lajɛ waati min na filanw bɛ ba san na ale bɛ ka taa ba ku de tɛrɛmɛ Macron an b'i sago kɛ n'Ala sɔnna an bɛ Niger kɛlɛ an tɛna Niger to yen parce que constitution sɔsɔra dɛ sariya de sɔsɔra e ma constitution sɔsɔ Côte d'Ivoire wa e ma mandat 3 kɛ a bɛ Côte d'Ivoire constitution kɔnɔ wa e m'o kɛ Côte d'Ivoire yan e ma coup d'état kɛ Côte d'Ivoire yan mais fɛn min b'i kɔ a bɛ ku i la il faut continuer hein continuer ka taa Afrique bɛɛ kununa bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔ tubabuw ye min kɛ an na bɛɛ b'a dɔn tubabu ninnu ye min kɛ anw na bilahi an tɛ ɲina fo ka diɲɛ dugukolo meleke mais e ka continuer ka taa fɛ denmisɛnnin harakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini denmisɛnnin harakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini cɛkɔrɔba dati ba ni ala jugu kafiri e ni ala na kira cɛ i sen b'i sa dingɛ da la hali bi Macron de bɛ kɛ e manipuler e de bɛ boli la Macron nɔfɛ ko e b'i balimaw kɛlɛ ko e bɛ marifa ta i balimaw kama Européen jumɛn bɛ taa se e ma ko a b'a balimaw faga e bɛ Europe dugu jumɛn de k'u bɛ taa Afrique k'olu bɛ n'u balimaw de faga e bɛ Europe président ye han k'o bɛ taa Europe ɲɔgɔn janfa Afrique walima ka kɛlɛ k'u Europe ɲɔgɔn nɔfɛ jamais de la vie o t'a kɛ i bɛ anw de ye bɔnɛmaw mais a ka bɔ hakili ma ko Alassane tu m'as déçu wallahi tu es une honte pour l'Afrique Alassane Dramane Ouattara bilahi i kɛra ɲuguntan fɛ Afrique planète sanfɛ quoi Assimi jɔra Ibrahim Traoré jɔra Tchani jɔra bɛɛ bɛ ka jɔ bi hali bi comment ça s'appelle Libye général o de ye téléphone ta ka RICI ministre de défense wele k'u mago bɛ RICI ka dɛmɛ la bɛɛ bɛ ka bɔ Faransi bolo bi e bɛ Faransi ko komi saga han ka n'i jɔ Macron kɛrɛfɛ yan ka kasi ko e bɛ Macron sago kɛ e bɛ taa mais n'a t'i kɔnɔ ala ka jigin kɔnɔ Alassane n'a t'i kɔnɔ ala ka jigin kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que vidéo in kana cɛɲa an bɛ na comment ça s'appelle Mohamed Ali Bathily an ka Bathily lamɛn Bathily n'a den bɛɛ de ye kelen ye danga de b'o kɔ wa danga mun b'o kɔ a bɛ k'o la Bathily bilahi ni ne ye Bathily i ma den ɲa den taara kaso la nin cogo de la den ko Bube ma faga k'u y'a faga de wa fa fana nana kuma juguba dɔ fɔ an bɛna o fana k'a la ka yira o la a ye Bathily lamɛn bon ni kiiritigɛlaw taara nin minɛ bi ko kuma min bɛ ka bɔ a da kɔnɔ k'a ka nana dalu tɛ yen a y'a lamɛn dɛ non. I bɛ se k'a fɔ Mali cira a ma se ne ka dugu kɔnɔ a ma se n ka bulonda la n'o tɛ Mali cira dɛ Mali cira bi Kunasini ne ni dɔ kumana téléphone na a bɛ Tombouctou mara la
ako ma Bacili ye ni kuma mun fɔ ne a bɛ san saba bɔ hakili b'a la k'a ko ale ma Bacili ye nin kuma in fɔ ne a bɛ san saba bɔ hakili b'a kuma na wa n ko naamu n y'i mɛn k'ale ko naamu a ko Bacili ne bɛ yɔrɔ min na bi k'ale ko Bacili ma a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kalo 2 bɔ tile kɔnɔ a tɛ fɔ aw ka radio la ni mɔgɔ ma san anw ka yɔrɔ la mɔgɔ 150 don ne 2 kɔnɔ ni mɔgɔ ma san u ka yɔrɔ la fiyewu mɔgɔ 150 don n'aw sigilen bɛ n'an sigilen don n'an b'a fɔ bamanankan na n'an b'a fɔ bamanankan na ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan k'a gɛlɛn n'o tɛ don dɔ a bɛ taa sigi i ta kan i b'a fɔ k'ale ɲɛ kosɛbɛ n'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150 bɛ sa yen bi n'a bɛ fɔ ko mɔgɔ 150 a y'aw kɔlɔsi dɛ an b'a fɔ ala kana kɛmɛ n'aw ma wuli a kɛra kabako ye a y'a kunbɛn de n'o tɛ don kelen an fana bɛ 150 in da an cɛ la yan. Voilà, n bɛ ala jɔ aw yɛrɛ ka cɛkɔrɔba jugu ka kuma lamɛn cɛkɔrɔba nkalontigɛla ala jugu kafiri ala banna cɛkɔrɔba min na Mohamed Bacili ne y'a fɔ n k'i ka taa retraite la mais danga de b'i kɔ danga in bɛ ku i la i den c'est à dire i den taara kaso la cogo min na i fana bɛ taa kaso la o cogo kelen na parce que i ni den bɛɛ de ye kelen 5 ni 6 ko dugu dɔ bɛ Tombouctou walima Moti je sais pas ko dɔ y'a yɛrɛ wele ko tile 2 o tile 2 ko mɔgɔ 150 de bɛ sa o dugu la o ye dugu jumɛn ye o bɛ se ka kɛ Mali fan jumɛn fɛ tile 2 o tile 2 mɔgɔ 150 k'o de bɛ sa duguw la yen a y'a compter kalo la a bɛ bɛn mɔgɔ joli ma kalo la a bɛ bɛn mɔgɔ joli ma a bɛ bɛn mɔgɔ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ miliyɔn 3 de ma kalo la a bɛ bɛn mɔgɔ miliyɔn 3 de ma tile 2 o tile 2 ko mɔgɔ 150 de bɛ sa yen o tɛ ne ka jamana kɔnɔdenw la fitinin k'a bila ɲɛmɔgɔw la nkalonba tigɛ la cɛkɔrɔba sen bɛ a sa dingɛ da la i bɛ Ali Bacili wele bi ko mɔgɔ 150 bɛ ka sa dugu min na ko a ka na n'a pɛrɛfu ye pɛrɛfu tɛ yen parce que nkalon don depuis a ma place sɔrɔ a kɛra juguw sago ye a ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ politicien na a ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ politicien na den fana ye nkalon tigɛ nin cogo kelen de la ko Bube Masa k'u y'a faga de o y'a wele ko mɔgɔ min y'a faga k'a ka na n'a pɛrɛfu ye mɔgɔ min ye Bube faga nana pɛrɛfu ye an b'o tigi minɛ k'o to kaso la den ma pɛrɛfu sɔrɔ den bɛ kaso la bi 6 mois denkɛ bɛ kaso la ale fana filɛ panpan na komi tɛnɛni ka nkalon ta ka da jamana la k'an ka sɔrɔsiw ka baara kɛ fu ye k'a kɛ i n'a komi an ka sɔrɔsiw tɛ foyi de la lakana tɛ baara foyi foyi tɛ ka kɛ e ni ala n'a kira cɛ Mali fan jumɛn de bɛ yen ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa ye don o don mɔgɔ 150 kalo la a bɛ bɛn joli ma mɔgɔ 150 k'o bɛ sa don o don dugu dɔw la mais c'est honte place nɔfɛ i bɛna t'i yɛrɛ bila kaso la place nɔfɛ i den ni muso ni ka kabila bɛɛ bɛna tigɛ la mais nkalontigɛ maloya t'a la o nkalontigɛ maloya tɛ Bacili la nin Bacili kelen de y'a fɔ yan ko comment ça s'appelle ko Sogɛli tun bɛna ale faga ala ma ye kira ma ye nin Bacili kelen M5 ye bɔli min kɛ ka Buwa gɛn ka bɔ yen i y'a faamuya b'a la Bacili do ko anw ma yan mɔgɔw y'a ɲininka ko a ye Buwa bɔ yen ko coup d'état don ko non ko coup d'état tɛ dɛ parce que hakili tun bɛ place la waati ni Buwa bɔra ale bɛ place sɔrɔ mɔgɔw taara ɲininka ko a ye Buwa gɛn cogo min na ko coup d'état don Bacili ko coup d'état tɛ a Buwa tagalen place ma sɔrɔ nin Bacili kelen nana sigi tuguni ko coup d'état de kɛra ko kasɔnkɛ ninnu kan ka wuli le 5 colonel nɔfɛ k'o ye sariya sɔsɔ k'o ye Buwa bɔ yen nkalontigɛ maloya t'a la depuis ala ka da a bɛ nkalon de tigɛ e ni ala n'a kira cɛ cɛkɔrɔba sen bɛ a sa dingɛ da la i tɛ taa retraite la ne ko ni delila ka kɛ ministre ye Mali kɔnɔ o tuma pension tɛ ta wa walima hakɛ dɔ t'i ye wa moi je comprends pas quoi mɔgɔ bɛ se k'i sigi kɛ fanga la Faransi ni delila ka kɛ ministre ye n'i ye ministeriya dabila i b'i ka sara ta i ka garde corps b'i kɔ mais Mali de kɔnɔ i bɛ cɛkɔrɔbaw ye depuis Modibo Keyita binna o bɛ fanga la mais hali bi o tɛ fɛ k'a bila depuis Bacili ma fanga sɔrɔ a kɛra jugu sago ye ko dugu dɔ bɛ Tombouctou i y'a faamuya b'a la ko don o don mɔgɔ 150 de bɛ sa ye e k'o jate minɛ c'est que don o don mɔgɔ 150 o jate kalo la a bɛ bɛn mɔgɔ miliyɔn 3 de ma miliyɔn 3 bɛ bɛn o de ma o bɛ ka sa dugu jumɛn na Mali kɔnɔ mais c'est honte i mana nin minɛ sisan o tɛ fɛ an ka kuma Mali kɔnɔ o tɛ fɛ o tɛ ninnu ye sabu ɲininaw de ninnu bɛ fɛ ka fitinɛ de kolokolo jamana in kɔnɔ ninnu bɛ fɛ ka tasuma de mɛnɛ jamana in kɔnɔ mais bilahi danga min b'i kɔ a b'i sɔrɔ ne y'a f'u ye n k'i dabɔ nin ko ninnu na ala de banna aw la parce que fanga tun b'aw bolo don min na a ye fantanw ka du ci ka fantanw ka du jeni i y'a faamuya ka jamana ta tiɲɛ don min na fanga tun b'aw bolo e Bacili tun ye ministre de la justice an ka sɔrɔsiw y'u jija ka terroriste ɲɛmɔgɔ minɛ ka taa di Bacili ma k'u bila kaso bɔnba la i ye terroriste ninnu bila Faransi ka mɔgɔ kelen nɔfɛ an ka sɔrɔsiw ye terroriste ɲɛmɔgɔ baden de minɛ o y'a sɔrɔ Bacili ye ministre de la justice ye
o tera di Bathily ma ko Bathily k'u bila kaso bonba la Bathily terroriste ninnu bɛɛ bila Faransi ka mɔgɔ kelen kama ko parce que ko Faransi y'an dɛmɛ ko Faransi y'anw ɲɛji cɛ ko Faransi ka sɔrɔdasi 50 ni kɔ sara Mali nɔfɛ e ka nin jugu sago in lajɛ ni kumana denmisɛnninw b'a nɛni dɛ o b'an dɔgɔya mais senɔgɔmalaw bɛ nɛni ne y'a fɔ k'i dabɔ Mali ko la parce que i tɛ tiɲɛ fɔ i tɛ Ala dɔn i tɛ kira dɔn wari kosɔn i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma hali i denw tun bɛ ka kuma minnu fɔ ka IBK nɛni ka IBK e de tun b'o preuve ninnu bɛɛ di den ma e de tun bɛ bɔ n'o secret ninnu bɛɛ ka di den ma aw bɛɛ ma malo bi yan aw bɛɛ ta ma tiɲɛ bi yan e n'i den bɛɛ kɛra jugu sago ye n bɛ segin ka kumakan k'a la mɔgɔw kana fɔ k'an ta bɛ se bɛɛ ma a y'a lamɛn ne cɛkɔrɔba a sen b'a sa dingɛ da la ko dɔ y'ale wolo Tunbukutu a y'a lamɛn. I bɛ se k'a fɔ Mali cira a ma se ne ka dugu kɔnɔ a ma se n ka bulonda la n'o tɛ Mali cira dɛ. Mali cira bi kuna sini ne ni dɔ kumana telefɔni na a bɛ Tɔnbukutu mara la a ko n ma Bathily ye nin kuma min fɔ ne a bɛ san 3 bɔ hakili b'a la k'a ko ale ma Bathily ye nin kuma in fɔ ne a bɛ san 3 bɔ hakili b'a kuma na wa n ko naamu n y'i mɛn k'ale ko naamu a ko Bathily ne bɛ yɔrɔ min na bi k'ale ko Bathily a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kalo 2 bɔ tile kɔnɔ a tɛ fɔ aw ka radio la ni mɔgɔ ma sa anw ka yɔrɔ la mɔgɔ 150 don tile 2 kɔnɔ ni mɔgɔ ma sa u ka yɔrɔ la fiyewu mɔgɔ 150 don n'aw sigilen bɛ masa o b'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasi yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ tuguni quoi nin b'a yira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw tɛ baara la foyi lakana tɛ baara foyi tɛ ka kɛ quoi tile kɔnɔ mɔgɔ 150 o de bɛ sa don o don tile kɔnɔ mɔgɔ 150 Bathily de bɔra ka nin nkalonba in tigɛ hali a ma miiri hali a ma réfléchir yan'a ka kuma o de la ni dimi donn'i la ni k'i b'a bɔ dɔ de bɛ far'a kan ni dimi donn'i la bilahi ni mi cogo dɔ ni k'i b'a bɔ cogo dɔ la dɔ de bɛ far'a kan ne ɲɛ bɛ e bɛ ka taa cogo min na bilahi n ye n kale Ala la e bɛ t'i si tɔnin kɛ kaso la bilahi ni mi cogo dɔn e bɛ t'i si tɔnin kɛ kaso la ni e welela bi Bathily cɛ min y'i wele ko mɔgɔ 150 bɛ sa dugu la k'i ka nana preuve ye preuve tɛna sɔrɔ n'i taara kaso la fana mɔgɔ bɛ bɔ kule la donna ta bɔra ta imagine hali an ka kɛ mɔgɔ 150 bɛ sa e kan ka t'i jɔ k'o fɔ nin fɔ cogo la wa Mali cira dɛ lakana tɛ yen dɛ Mali binna dɛ i bɛ ka tile ka fisa ni nin ye dɛ don o don mɔgɔ 150 bɛ sa e ka nin balawu kuma in lamɛn ne t'a dɔn danga min bɛ nin cɛkɔrɔba ninnu kɔ quoi e wa ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ politiciens na nin de y'i to M5 kɔnɔ ka taa 10 millions minɛ IBK la waati min na a bɛ ka IBK nɛni danbe kisɛ kelen t'a la quoi waati min na a bɛ ka IBK nɛni a bɛ ka IBK gɛn ka bɔ pouvoir la o IBK kelen ka wele ka 10 millions d'a ma a y'a minɛ danbe bɛ min nin mana kuma fɛn fɛn fɔ a kana jigin a la parce que danbe t'a la ani den in bɛɛ de kelen ye den in kɛra Bathily yɛrɛ yɛrɛ de ne sɔgɔn tɛ mɔgɔ 150 o bɛ sa Mali fan jumɛn fɛ ko maliyɛndenw tɛ bɔ a kalama mɔgɔ 150 o sara dugu jumɛn de la Tɔnbukutu dugu jumɛn don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa dugu dɔw la Tɔnbukutu don o don mɔgɔ 150 mais c'est des millions i don o don mɔgɔ 150 o bɛ ka sa Mali kɔnɔ sisan t'a sɔrɔ n ka cɛ Moti manifin bɛɛ banna Moti mara la mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen tuguni mais danga min bɛ ko a bɛ k'u la il faut continuer à mentir il faut continuer ka nkalon da fanga in il faut continuer ka bilahi n'o y'i minɛ i y'a faamuya la n'o ye bɔrɛ di kunkolo la nin sen bilahi i bɛ sa ye i b'a dɔn aw bɛɛ ye banabagatɔ de e mana minɛ sa ka t'i bila kaso bonba la bo sama la ye i ka bana ninnu ma wuli i bɛ sa kaso la ye i t'i ka passion ta i k'i da bɔ a la i delila ka kɛ minisiri ye ka tila ka kɛ minisiri de domaine ye foyi ma ɲa o tile la foyi ma ɲɛnabɔ o tile la a y'an to yan an ka jamana jɔ nkalon tigɛ kun nkalon fɔ kun ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ ka mɔgɔw la ban ni fanga ye armée monte en puissance mais dugu dɔ la don o don mɔgɔ 150 bɛ ka sa ye armée tɛ ka monte en puissance Mali bɛ ka ci don o don dugu dɔw la mɔgɔ 150 bɛ sa ye o tɛ tiɲɛ t'a la ka mɔgɔw laban ni fanga ɲɛ ka mɔgɔw su k'u bila ni fanga in na ka mais Bathily a ye sabali walahi ninnu ka mara ka fisa n'aw ka mara ye ninnu tile ka fisa n'aw tile aw tile la foyi de ma kɛ ka fantanw ka du ci o hakɛ n'o ɲama de bɛ e nɔfɛ wa a t'i to yen fana ɲati la panpan na kuma sidɔnbali fɔ la foyi tɛ ni hakɛ tɛ foyi tɛ nin lase mɔgɔ ma ni hakɛ tɛ parce que i ye mɔgɔw tɔɲɔ de
fantan bɛ se ka san 1 san 2 san 3 san 10 san 20 san 100 k'a ka tirikutiriko wari ninnu fara ɲɔgɔn kan ka taa du jɔ i y'o bɛɛ ci i y'a faamuya b'a la k'o tigilamɔgɔ ninnu kɛ fatɔ ye ka dɔ n'i ye mɔgɔ ka du ci se ta a bɛ taa fara turɔdusiw kan c'est à dire aw de ye Mali in ci quoi turɔdusi kɛlɛ min b'aw sen b'a la e bati ni bɛ n'i sigi bi ko mɔgɔ bɛ ka sa Azawad tun bɛ ka Mali tilali fɔ waati min na e tun tɛ taa kɛnɛ kan yan Azawad waati min na i ka jamana tilali kuma bɛ ka fɔ e bi bati de tun bɛ invité i bɛ ka taa yen nka a ka bon hakili ma ko ninnu bɛna mun de fɔ anw ye dan bɛ kɛnɛ kan waati min na Azawad bɛ ka Mali drapeau jeni Bacili sigilen bɛ Azawad ka réunion la waati min na Azawad mɔgɔ bɛ ka Mali tilali fɔ u da kɔnɔ u bɛ ka Mali tilali ɲɛɲini Bacili bɛ invité o kɛnɛ kelen kan danbe bɛ min jɔn de ye Mali in ci Azawad ka ne wele i y'a faamuya la ko bɛ taa Mali tilali ko kuma fɔ ne bɛ sɔn ka taa yan walima Azawad ka ne wele ka Mali drapeau jeni ɲana ne bɛ sɔn wa n bɛ sa ye nin bɛɛ kɛra ka Bacili ninnu to yen a photo bɛ a image bɛ Azawad ninnu ka réunion fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛna an ka passeport dilan an bɛna an ka wari dilan an bɛna Mali tila fila ye a réunion fɛn fɛn bɛ kɛ o bɛ Bacili wele a ɲɔgɔnye fɛn fɛn bɛ kɛ o tun bɛ Bacili wele ka Bacili la déplacer ka bɔ Bamakɔ ka taa fo yen nɔ ninnu bɛ n'u sigi ko bɛ danbe fɔ anw ye mɔgɔ bɛ sa dugu min na n'i ma nana prévoir an bɛ nin vidéo in ci an ka ɲɛmɔgɔw ma dɛ o b'i minɛ k'i don kaso la e bɛ se k'a minɛ bi k'i don kaso la jama t'i kɔ se t'i ye foyi foyi t'i ye n'i ma sigi yɛrɛ ma i bɛ t'i si tɔni kɛ kaso la dɛ e bɛ se ka e den filɛ nin a ma minɛ ka don kaso la jama fitinin tun b'o ko ka tɛmɛ e kan e bɛ se k'a minɛ bi k'i don kaso la foyi tɛ bɔ a la foyi an bɛ nin vidéo in ci an ka ɲɛmɔgɔw ma o ka kuma nin kan quoi franchement mɔgɔ bɛ se ka juguya fo ka se nin degré ma n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Fanta Cissé voilà an bɛ na Fanta Cissé dɔ farala a ka kaso kuntala kan Fanta Cissé ala de bɛ Fanta Cissé bɔ waati dɔn kaso la walahi san 2 o san 3 o san 4 ala de b'a hakɛ dɔn dɛ dɔ farala Fanta Cissé ka kaso kuntala kan papier ɲɛnama dun tɛ e bolo n'a fɔra mɔgɔninfin ma k'a to n'i m'a to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a ci ne y'i ladi yan dɛ n k'u ye denbayatigi de y'i sen bɔ nin ko ninnu na a tɛ foyi di mɔgɔ ma sutaw bɛ nkalon yɛrɛ kan n k'u sen bɔ a la aw bɛ sira min kan a tɛ faso jɔ a tɛ paga de jɔ i t'i sen don waliko kɛlɛ la k'i da don waliko kɛlɛ la filɛ nin ye sama segu muso o fɔlɔ de ye Fanta Cissé minɛ ka don kaso la plainte 2 wɛrɛ taara fara kan mandat 2 wɛrɛ bɛ yen ka fara sama segu muso ta kan baara ma ban nin mandat 2 in o mana jɔ e la sisan o kaso kuntala ka ca dɛ ne balimamuso nin mandat 2 in mana jɔ Fanta sama segu muso n'o ye belebele Sisi o de ye Fanta Cissé minɛ ka don kaso la mɔgɔ wɛrɛ fɔlɔ bɛ ka plainte olu y'u ka plaintew don plainte ninnu o bɛɛ bɛ kiiri la wa juge y'a bɛɛ ta en compte parce que mɔgɔ minnu tora ka plainte do ka fara sama segu muso ta kan o taara n'u ka preuve de u taara n'u ka dalilu a ye kuma minnu fɔ o ma i y'a faamuya o c'est que ni sama segu n'a ka denbaya ma yafa Fanta Cissé ma ɲɛ n kali ala la a b'a sigi kɛ kaso la ni sama segu c'est que ni sama segu yɛrɛ tɛ ko a bila cogo t'a la quoi sama segu n'a muso n'olu tɛ bila cogo t'a la Hawa Touré a y'o julankolon de ta Hawa Touré o julankolon k'o yira diɲɛ bɛɛ la ta Hawa Touré o julankolon k'o yira diɲɛ bɛɛ la ta aw ka hakɛ to n bɛ ka n den photo yira aw la quoi Fanta Cissé a ye Hawa Touré julankolon olu plainte ninnu bɛɛ bɛ yen hali ne min filɛ nin ye a ye ne ba neni o bɛɛ bɛ ne kun yan ne yɛrɛ welela ko n ka n ta fara dossier ninnu kan ko a hinɛ bɛ n na bi quoi parce que muso don denw b'a kɔfɛ yan a cɛ b'a kɔfɛ yan bon ni ne taara c'est a ye ba neni min da ne kan ni ne taara fara tɔw ta kan o b'a kungo gɛlɛya de ele ne jɛra quoi n'a y'a ta lase ne ma ani ne yɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la yen a ye min fɔ ma ne ye min k'a la o bɛ yira juge la tiɲɛ bɛ min bolo o bɛ taa kaso la mais ne tɛ k'a to degun kɔnɔ ka dɔ wɛrɛ fara degun kan ne t'o la ayiwa plainte 3 o de b'a kama plainte 3 a bɛɛ dalilu preuve la bi sɔsɔ cogo tɛ min na kiiritigɛlaw yɛrɛ kabakoya la de quoi preuve ninnu taara di juge ma plainte 2 min donna sama segu muso ta kɔfɛ i y'a faamu dalilu taara yira juge la juge yɛrɛ kirinna de quoi comment mɔgɔnifin bɛ se ka t'i sigi ka nin kuma sugu ninnu bɔ i da kɔnɔ
comment ça fait mon fin et boira duba de kono wala marabe ka du kono kati siki kan fin su ni buida kono wala ka kodo ke juge re ko juge kirna de quoi pour créer kirna de quoi ba flene do farla mon soka kaso la takaw kaso kunta la ka fantasy c'est do farla ka kaso kunta la ka race pareil là de l'homme tranquille depuis Paris information à la source hein ça m'a servi muso o de amine o planti forêt planti wara tara tuguni do wara tara ka fara quoi planti ça ama bande harbi dobe la bena kata ini dombe na nyoba sanjume ibe boni kaso kono sanjume ala de bado foni ça m'a servi ya fari madame muso no ma ke koni madala ne blawati bilade ah ne re tumbulo ko bele sizi ya fa mi wala kile de ka planti be jaja do wara tara fara ka mandat fla o de ba contre la sang mandat fla ka fara mandat folo ka saba papier do tu nya fone ko papier date e kalo kelende do tu nya fone informe avec ça vérifier parce que fora ne de nta madelika ka papier min ba bolo madelika ya date te mbulu hada madendu ni be kuma fen foni tiata la lahara jondo ibe nyinga ibe kollo so ala a fora nye kwa ka papier date jo manja tu ka to la kalo kelende kalo kele e wa a donner kaso la wiwa ni kalo kelen konde papier re date ba no ambe do de kala ka hinila ki dara sumaya na fora mo ma ka tu ni ma tu na tu ni ko kelen bache manda saba ewa sabe que bla chugota la quoi bla chugo era de te fanta la ka bokko sola manda saba yi zuzu era ko bla chugota la quoi bla chugo te fanta la ulu tu me fe ka hine ka bla me flatara fara kan tuguni zuzu ye muso nen ni ka me da bara baye ya kuma munu be ka wada kono u jigila tigera de ko uma me ka fo malen dem se ka tisi réseau sans fait kan ni fois adama de nyoko ma o planting nu fa ala masa ala ka hakili nyuma da ma ambete me ka boy non ambe na référence la vidéo diana mais ambe fait ka a befo quoi voilà ambe na référence la amba ni malen don fait malen munu be france kono ya nambe fait anga lafia biokola ambe gelea de ku ka toro ku ka senyo ku o toro e jumeni nambe sankelen ke france ya kwante ta malila tuguni o be dobo avion be sengala sankelen te foi ke mo sila ni ala mi fa o te pas foi ke la nambe yan jo parce que france be ta ka gele malen don ka tame jam ko be de kan mali de avion be ka gele ka tame jam be ta kan a pour ka do ka bo anga avion songola ambe france de ka to peu ka voyager re ka to peu enna Malaisie kanata mali kono tuguni sankele billahi dobe bore France songola amba la ko mogo de ka avion be da ka gele do ene wele kuno ko bala ida ko su ni balma saraya ni assurance ti bulu wolma ni te marakaw ka tona su kesi ni to tona wolma ni wariti ku billahi ni balma saraya ni su ka su bla ka ika su bambara to ka bla avion kono don katana mali kono na be da fore yebe sa na be da fore yebe sa abeta 4000 euros 5000 euros 3000 euros su iba do ni sera kona bana ibe bla balangali kono ya famia bala ki fara minanka minan be bla rom na ibe ta sore yende ki bla minan place la menga che su tagawari ka bob France ya famille la ki ka su la ko France ka tane mali kono ya na wari da fori ye bile besa na wari da fori ye besa pour kanga kisi ni toro ma pour kanga lafia ambe jodi ande bejo no kranga nyamo fara bucho malen de mun be France ya nanye senge ku ka toro ku lafia ba kofe nan ku kanto ku obe war fu de bo anku war fu eni ala na krate tellement que malien dont te fait ou ka su ka jeni parce que nie su do ya dongo do kabru dinga bes abe ko mi bi ka so sara tu na yan kabru be tende e tenko mo ni war ka du yede tellement que ante kanga su do ya o fana dimi bula ni ka su do ya abe da kabru mi ko no loyer de besara ni masonga loyer sara o be su in labo ka jeni mo si dun te fe ka su ka jeni o de la nambe ka mbalmo blakata su kele 4000 euros
3000 euros. Il y a encore, doit y avoir les canifons ou quoi. Ja mon fin nyanama yɛrɛ ka billet te fo ye quoi ne ba la ko nyanama o ka billet nko 1500 1800 ko su ta da ka gɛlɛn ka tɛmɛ o bɛɛ ka su ni sara kɔni se ka foyi dilan i tɛ se k'i sigi sɛsi kɔnɔ i y'a faamuya o tɛ se ka foyi kɛ ji tɛ d'i ma dumuni tɛ d'i ma foyi tɛ d'i ma mɔgɔ tɛ ne ɲininka i bɛ mun fɛ ni sara i bɛ bila minɛnw bila yɔrɔ de la k'i bila fo dugu ma ye mais n'o billet da fɔra i ye su ni su billet da fɔra i ye su billet n'a da fɔra i bɛ sa ni assurance t'i bolo yan n'i tɛ tɔnna yan ni wari t'i kun i ka su bɛ jɛni yan parce que a tɛ se ka taa i tɛ se ka taa n'a ye Mali kɔnɔ a da ka gɛlɛn fo k'a faga France bɛ ka nin kɛ maliyɛnw dɔrɔn de la hali n'i banna n'i sara de ka taa n'i ye Mali fana la nka cɛ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ne bolo ni mɔgɔ kɔni sara o kungo kan ka nɔgɔya de ni mɔgɔ sara o kungo kan ka nɔgɔya de parce que se foyi t'a ye tuguni hinɛ kan ka k'o tigilamɔgɔ ma mais ja su yɛrɛ ka billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲɛnama kan su o billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲɛnama kan i su place tɛ d'a ma fauteuil t'a bolo chaise t'a bolo foyi dumuni tɛ taa d'a ma boisson tɛ taa d'a ma foyi tɛ d'a ma a tɛ taa ɲɛgɛn na foyi ne bolo n'o bɛ taa Mali la o de ka avion billet tun da kan ka nɔgɔya mais jaw ka avion billet da ka gɛlɛn ka tɛmɛ maliyɛnw an bɛ kɛlɛ min na an bɛɛ ka kɛlɛ don dɛ an bɛ i bɛ dɔw ye ko min tɛ taa Mali la o de la i b'a fɔ k'an bɛ san 1 kɛ yan nka cɛ n'an ma tɔɔrɔ ko an tɛ lafiya pour que an ka lafiya billet ko la a n'an ka suw bɛ se ka taa nɔgɔya la cogo min na soit an ka ban ka référence ta an ka taa yɛrɛ Maroc yɛrɛ Tunisie Mali yɛrɛ avion bɛna wuli hali a tɛ mɛn a baara bɛ sen na an ka avion bɛna wuli hali a tɛ mɛn yanni o cɛ n'an bɛ se ka sɔrɔ ka avion ta an k'olu ta n'an tɛ se k'olu ta an bɛɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka kuma maliyɛn den fɛn fɛn bɛ Faransi san 1 dɔrɔn 12 mois a bɛ tɛmɛ i b'a fɔ ko n bɛ fiɲɛ a ka teli ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan 12 mois mɔgɔ si sen tɛ don Mali kɔnɔ bilahi n'o ka intérêt tiɲɛna i y'a faamuya bala n'o ye kɔlɔlɔ sɔrɔ o la o bɛ dɔ bɔ avion bɛ sɔngɔ la mais n'an ko i ma ye o bɛ ka wari fu bɔ an kɔ a dɔw yɛrɛ tɛ ko kalama yɛrɛ i b'a avion bɛ yan an bɛ taa an ka denbaya de bɛ 1000 et quelques mɔgɔ 100 an ka k'o ka 500 euro minɛ la nkalon kan mɔgɔ 100 500 euro 500 euro i mana o bɔ mɔgɔ 100 kun nkalonfin kan nka cɛ u bɛ hɛrɛ caman di Mali ma dɛ u bɛ hɛrɛ baden de di Mali ma voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ komi waati janyana an b'a laban ni Buba Fane Buba Sumaworo an bɛna ale fa kumakan k'a la ale fa yɛrɛ ko nafa t'a la voilà Buba Fane fa yɛrɛ ko c'est même pas la peine Sambou Fane a vidéo yɛrɛ bɛ min kɔni y'a vidéo bila kana dɛ Sambou Fane oh la n y'a ta vidéo la sini mɛ nana vidéo ye Sambou Fane Buba Fane fa ko depuis Ala ka Buba Fane da k'olu ma Buba Fane tɔnɔ dun k'olu ma Buba Fane ka hɛrɛ dun ko hali ni hɛrɛ bɛ Buba Fane bolo k'olu t'a dɔn kuma ma ban ne y'o de fɔ n ka ɲɔgɔn den lankolon ma wolo dugukolo kɔ kan bilahi Buba Fane ɲɔgɔn jugu sago den a ma wolo Mali kɔnɔ maliyɛn den bɛɛ ka fisa ni mɔgɔ min ye Buba Fane don n'o nan'i sigi bi k'ale b'a da don jamana ko la mais c'était une honte tellement qu'an bɛ ka can nin waati in na an bɛ ka gosi i b'a dɔn a bɛ ka min kɛ a ka vidéo kɔrɔ ATT ye n fo dɛ n ye wari ladon Mali kɔnɔ dɛ i ma tila ka kɛ bɔn fusafu ye yan ne bolo ni mɔgɔ ye baara ɲuman kɛ i kan ka tɔnɔ de dun ni mɔgɔ ye baara ɲuman kɛ i kan ka nafa de sɔrɔ baara ɲuman ka filɛ nin ye i ba bɛ sa bi i tɛ se ka taa kun da Buba Fane de Buba Sumaworo ne y'a fɔ k'i dabɔ Mali ko la bila hali bilakoro tɛ tugu e kɔ hali bilakoro tɛ se ka convaincre ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛna t'i sigi k'a bɛ ka vidéo de lamɛn kɔ ne t'a dɔn e bɛna se ka mɔgɔw jumɛn de fara ɲɔgɔn kan k'u ka tugu e kɔ quoi Buba parce que i tɛ ko dɔn e de ye Mali ci ka Mali nafolo suɲɛ ka tugu président lankolon kɔ yan ka tugu président juguw kɔ yan waati min na an balimaw bɛ ka jɛni an balimaw bɛ ka sa duguw bɛ ka jɛni o don mɔgɔ si ma e kumakan mɛn parce que vérité nɛgɛ tun b'i la e ye vérité fisa ni maliyɛnw ye i ye vérité fisa ni fantanw ye i y'a faamuya ba la i ye wari fisa ni balimaw ye i y'i ka vérité sɔrɔ i bɛ ka tile la ka don i bɛ ka nɔfɛ avion la ka taa Nouakchott ni fɛn ninnu i bɛ ka sara o bɛɛ ta tiɲɛna ne nana ko i bɛna o demi bɔcogo t'o la o Buba Fane bɔcogo t'a la an bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi e sen b'a la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi e de y'a lase an ma
aw de mali fulonkolon ci ka daga kolon ci ka mali siga sen tɛgɛ kɔnɔ soso cogo tɛ nin kuma la hali lahara n bɛ taa nin fɔ ye don min na mali tun bɛ ka ci ni tun bɔra mara jugu kɔ fanga jugu kɔ perezan jugu kɔ ka fantanw dɛmɛ bi tun bɛ se ka kuma hɔrɔnya kɛnɛ kan ni danbe kɛnɛ kan mɛ mɔgɔ mun ye faso nafolo bɛɛ suɲa an b'olu de ka kɔlɔlɔ kɔnɔ bi ne nana ko tɔɔrɔ bɛ mali kɔnɔ e ye tɔɔrɔ min d'an kan i ɲinɛna o kɔ wa e ye gɛlɛya min d'an kan i ɲinɛna o kɔ wa ne bɛ ɲinɛ anw tɛ ɲinɛ dɛ wa an ka tɔɔrɔ ju bɔra aw de la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka sa hali bi lahara jɔn don aw de b'a bɛɛ kɔlɔsi gasi ta a bɛɛ bɛ sɛbɛn aw de ka kɔntu la tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la bi Asimi tile la a kɔlɔlɔ bɛ se aw de ma ye parce que don min na mara tun b'aw bolo an ma miiri ni jamana kɔnɔdenw ka lakana ye an ma miiri ni jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ye an ma miiri ni jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ye ne nan'i sigi lahara kan bi wanzɛrɛn kan ko Asimi dɛsɛra n'aw tun ka ɲi Asimi bɛ na n'aw tun y'a kɛ ka ɲi Asimi bɛ na wa a tɔɔrɔ ju ye aw de tɔɔrɔ ju bɔra aw de yɔrɔ la ni bana mɛnna farikolo la tile 2 t'a furakɛ tile 3 t'a furakɛ san 10 ɲɔgɔn a b'an ka jamana kɔnɔ bana mɛnna farikolo la Asimi nana a bɛ ka bana furakɛ dɔɔni dɔɔni n'an bɛ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 san 6 san 10 bana in bɛ ban pewu ka Asimi to yen parce que a tɛ suɲɛni kɛ jugu sago tɛ hɔrɔnkolon tɛ depuis a nana ma voyager depuis a nana ma boli mɔgɔ nɔfɛ depuis a nana a y'a faamuya b'a la Faransi président sen ma don Mali kɔnɔ Asimi halala den de k'a to Mali kɔnɔ a bɛ Mali jɔ Buba Sumaworo i y'a faamuya b'a la komi i ye lagatɔ den de i tɛ ko dɔn i y'a faamuya b'a la bɔrɔ falen i t'o dɔn a mɛnɛ sake n bɛna ko da e kan video n bɛ video fɛn fɛn kɛ n b'a laban ni e de n bɛna ko da e kan garantie ma min da b'a wolo kan i fa ka video sini bɛ nana ye i fa yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko sabu kɛ hali ni tun sara o ka di olu ye sabu kɛ hali i wolodon hali ni tun jiginni kan kan k'olu tun b'o fisa ni wololi ye i wolofa de bɛ ka nin fɔ sanbu fanɛ n tun bolo ko n y'a video bila ka na video ma bila sini b'a bila ka na i fa yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko c'est même pas la peine ko nafa foyi t'i la diɲɛ kɔnɔ ne teri sigi an ye balontannaw wele ka na dɛ n ye miliyɔn 100 ladon Mali kɛsi kɔnɔ e bɛ se ka miliyɔn 100 ladon Mali kɛsi kɔnɔ batara mɔgɔ ye e bɛ se ka miliyɔn 100 ladon Mali kɛsi kɔnɔ quelle honte Asimi filɛ baara min na bi a bɛ k'aw de ka baara tiɲɛnen dilan aw ye baara min tiɲɛ Asimi bɛ k'o de dilan Buba Fane ni maloya tun bɛ e la e tun man ka ye réseau sanfɛ tuguni depuis ne y'a fɔ i m'a ye comment ça s'appelle Sidiki Jabate ninnu filɛ olu bɛɛ campagne kɛ i bɛ ka ye o ye wari sɔrɔ ka tɛmɛ e kan Sidiki Jabate ninnu Sidiki Jabate Talibi Iba Wan Petiti Patata Kilaba ninnu olu ye wari min bɔ Karimu Keyita ko o ye wari min bɔ Buwa kun a ka bon hakili ma mais depuis Buwa taara Petit Gimba ninnu depuis Buwa taara e b'olu mankan mɛn olu b'a dɔn k'a solution t'a la parce que tiɲɛni min bɛ olu yɛrɛ sen tun b'a la i ma olu tɛ kuma parce que n'u kumana wo bɛ ye n'u kumana u ka fasoden juguya bɛɛ bɛ bɔ a kalama i ma olu bɛ ko kalama i ma olu tɛ kuma sinon tiɲɛni min bɛ olu bɛɛ sen b'a la o Sidiki Jabate Iba Wan Kilaba Petit Gimba Talibi Gaspi ninnu bɛɛ sen b'a la u bɛɛ campagne kɛ i bɛ ka ye président min ma ɲi u taara président dɛmɛ wari kɔsɔn i ma olu tɛ kuma olu ka wari minɛ k'u ma kun parce que duwawu b'olu kɔ olu kunkolo bɛ baara kɛ komi e danga de bɛ e kɔ e ye danga den de danga safinɛ kunba e bɛ continuer ka kuma mais i tɛ se ka ko dilan kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen bilahi Buba e bɛ kɛlɛ min na n'a tora e ta la o kɔrɔ k'an bɛ ka kuma min fɔ ko nkalon don e bɛ kɛlɛ min na Buba ni solution ni ɲɛ sɔrɔla e ka kɛlɛ la o b'a yira k'a fɔ an bɛ sira min ka tiɲɛ tɛ quoi mais c'est honte n b'aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ